Voilà. Comme il est sur le cliffhanger, ne b'a tigi dɔn. Ne b'a tigi dɔn Salimu. Awɔ, ne b'a dɔn. Sabula, a bɛ e yɛrɛ hakili la ani Asimi ko Musa de ye ko in kɛ. Wallahi Salimu, Musa tɛ? Non, Musa ma kɛ. Jɔn don? Ne ka mun kuma de. I b'a dɔn mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn kelen tɛ quoi. O ye tiɲɛ ye Salimu. Ci dɔ de tɛmɛna ne ni n terikɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Wari ko ci don. I terikɛ jumɛn? Saka. Saka kelen-kelen in? Awɔ. A y'a yira ne la ko a filan o a jɛla o ni ale ka wari ma d'a ma ko ale bɛ ne faga. Nka sabula wariko in yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na quoi. Awɔ, an ye baara dɔ de kɛ. Bon hakili la ko ne ye wari min d'ale ma ko ale n'o ma kan. Ko ne ye ale suɲɛ. A di y'a kali an ka ɲɔgɔn ye laban na ko wallahi ko ne hakili tɛ ko o ko la ko bɛ bɔ a la. Sanogo. Awɔ. Ko in kɛra tan tɔ. Saka sɔnna ka nin k'i la? A Saka de don dɛ. Cɛ tɛ muso tɛ, Saka ka baara de ye. Sanogo mɔgɔninfin man ɲi koyi. O de la u b'a fɔ ko wari man ɲi quoi. Wallahi Sanogo. Wari man ɲi. Mais Saka fana tun man ka sɔn ka nin k'i la wari kama sa. Aw ka teriya mɛnna nin ma dɛ. E ma k'a ye jogi. Ne de y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ɲɛna. Heureusement i sen yɛrɛ a bɛ ka commencer ka nɔgɔya. Han? Ka fisa. Ka fisa. Sanogo fo ka se marifa cili ma ɲɔgɔn na. O ye niveau ye dɛ. Wallahi Saka tɛ hinɛ. Nata de y'a bila n na. Parce que comme ne yecogo ka ɲi n'a ta ye. O de don. O de don. Wali muso ka ɲi n'a muso ye. Wallahi. Ne an mana jɔ Hajaratu k'a jɔ. Ni ne ma sa Hajaratu tɛ tɛrɛmɛ dɛ. Wallahi ka kuma fɔ. Mais Sanogo, n'Ala sɔnna ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Inchallah. I fo y'a mɛn. A nin ko in kɔni ne tɛ nin ko in ne t'a dabila dɛ. Ayi Sanogo, e bɛ k'i ta f'i da la o. Saka bɛ ko y'a ɲɛna a ma sigi ni ko A ka ɲi hali ne ma kuma. Wallahi Sanogo kana kuma. Kana foyi fɔ. I y'a lɔnge. Nse Zan o kuma fɛn o fɛn fɔra e ɲɛna e ma sɔn o si ma i ko k'i yɛrɛ ta n'i ɲana i bɛ ɲɛ i yɛrɛ de wa n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ i yɛrɛ de Zan adamaden i mana hɛrɛ fɛn o fɛn sɔrɔ e fɔlɔ de b'a tɔnɔ dun wa n'i ye bɔnɛ sɔrɔ a tɔɔrɔ ye e de ta ye e bolo k'e ba bɛ yala k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u ka kuma ne ye e ma juguya de don a bɛ fɛ i ka ɲa de denkɛnin mana ɲa a tɔnɔ fɔlɔ i ta de a ka d'a ye bolo bɛ ɲɛsin denkɛninw ma yɔrɔ min na bolo ka ɲɛsin fana ma o yɔrɔ la nka e m'o dɔn. Anti, ne ma bɔ ka kuma mɔ. Ne Zan, a man ne sini den dɔ de k'i bolo jɔ ne la ko hɛrɛ mɛ ne Zan bolo ko ale faga k'i ye. Ne ka ɲɛnama la ne de fɛn faamuya n ka jateminɛ la n ka hɛrɛ sɔrɔ n ka degun a ka ne k'a bɛn n ka manière na ka sɔrɔ mɔgɔ sababu tɛ a mana daminɛ bi cogo o cogo k'a gɛlɛya nɔgɔya la ne den cɛman don ne de kan ka jɔ n ka fɛn bɛɛ kɔ a filɛ n bɛna taa don mɔgɔ bolo baara la sisan a ɲana o a tiɲɛna o sini kunnagali de b'a kɔfɛ o la ne bɛ sa ne tɛ fɛ k'o la fo ka diɲɛ wuli
e bɛ ka siran kunna dali min e bɛ bɔ sababu min fɔ dɛ Ala de y'o sababu in da i ni mɔgɔ dɔ ka kɛ balimama ye ka sɔrɔ aw tɛ jamu kelen aw tɛ siya kelen sababu in de bɛ na n'o ye. N'i ka kuma faamu b'a tigɛ o cɛ. Asi dia. Oya. Asi. Mani me. Mani. Mame shigari. Wallahi ni mena shiga. Iba be me gile. Asi fɛn o fɛn bɛ fɔ ɲɛnamaya la a ka jugu n'o bɛɛ ye bi buna hadamaden sugu dɔɔnin tɛ bilen dɛ mɔgɔninfinw de bɛ yɛlɛma ko nɔɔsi danaya banna asi i bɛ da mɔgɔninfin min yɛrɛ la bi dɛ wallahi o de b'i faga wa o de ka jugu i ma wala kuma kun bɛ jumɛn ye asi ne siranna ɲɛnamaya ɲɛ dɛ asi bi mɔgɔninfin de b'i faga finijɛ la ko jeli kana bɔ wa fɛn fɛn bɛ fɔ hadamadenya la a janfa n'a juguya n'a bɛnsɛnkɔniya bɛɛ lajɛlen asi ne yɛrɛ Ami kun y'a sɔrɔ a ka jugu n'o bɛɛ ye asi kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ asi e kan ka yafa ɲini kɔrɔkɛ fɛ dɛ asi e kan ka taa i ɲɔngiri de Musa kɛrɛfɛ k'i bolo fila da i ko Musa ye Musa ka yafa i ma wallahi Allah asi an de bagara Musa ma yan ko Musa de ye marifa ci a fa la asi ne dun ye nin fɔ dɛ wallahi ne kunkolo ma sɔn ko in ye abada ne ma se ka sɔn abada k'a fɔ ko Musa bɛ kariya ka nin kɛ Musa ni Sanogo ka ko Musa bɛ kariya ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ nka si ne tɛgɛ dara a kisɛ kan awɔ aw fa Sanogo yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye a dannen da Sanogo da de y'a fɔ ne ɲɛnɛ ko cɛ ma ale tire bali la muso ma marifa ci ale la ale yɛrɛ terikɛ ale yɛrɛ danayamɔgɔ ale mana sini gundo min a bɛ tilema min kɔnɔ dɛ n'o ye Saka ye Saka de ye marifa ci fa la i ma diɲɛ ye mama tɔnɔ Saka awɔ tɔnɔ Saka i ka tɔnɔ Saka kɔni i ma diɲɛ ye tɔnɔ Saka tɛ sɔn sabu ka d'a kan ko kumakan dɔ tɛmɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ wariko dɔrɔn na o fɔ ɲɔgɔn dɔrɔn a filɛ ne ka i fa de kun bɛ kare kɔnɔ ko n'o m'ale ka wari in sara ka don dɔ fɔ ka heure dɔ da o kan ko n'o m'o sara ko heure ko hali minute kelen mana yɛlɛ a kan k'ale bɛ marifa ci o la i ma ɲɛ i ma diɲɛ ye mama ne kɔni t'a fɔ n ko tɔnɔ Saka m'o ye nka ne bɛ fɛ an ka nin ko in ɲɛɲini ni diɲɛ ma jɔli ye sabula n'an ko an b'a kɛ cogoya dɔ la a kana ta kɛ keleya ni tɔnɔ Saka fɛnɛ cɛ o bila o kuma bila kele ko kuma in bila pewu kɛlɛ tɛ dɛ guerre mondiale de don wallahi ninnu ye guerre de wulilen n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin ye baara de banna nin ye kɛlɛ kɔni kana kɛlɛ ka misɛn ko la nin ye guerre de wulilen ne ni Saka ni ɲɔgɔn cɛ wa ni Saka muso ni ɲɔgɔn cɛ parce que u tun bɛ fɛ ka ne cɛ faga de ka ne ka filiyatɔ ye wallahi billahi u ye ko de wuli komi u tɛ s'a kɔrɔ an bɛ taa ni nin ko ye dɛ an bɛ nin ko in sama de an bɛ nin ko in sama n t'u convoqué polisi la n tɛ taa yɔrɔ si nka ne yɛrɛ Ami kun ne bɛ n ka da n b'a sɛgɛn ni Ala sɔnna a ma ne bɛ na fɔlɔ mama Peru. Asi, mamu, somɔgɔw, i ka kɛnɛ kɔni baasi foyi tɛ yen. A kɛra fama ye dɛ.
Yɛrɛ i ba dun wa aw bɛna tanti I ba dun e m'a fɔ k'e b'a wele ka na tanti ni kun y'a dan ne ma kɛ ne kun bɛ fɛ i ka taa ka na parce que mɔgɔ filɛ yɔrɔ min na sa a dusu ma da la Asi n'i y'a ye ne yɛrɛ sera yan nɔ bi n nana o ko de la ɲɛma yɛrɛ de ne ko k'a ka na Ami Ajaratu. Ami n'i y'a ye ne nana i fɛ yan nɔ bi ko min tɛmɛna an cɛ ni ɲɔgɔn cɛ n nana o ko de la n b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala n'a kira kama i ka yafa n ma Ajaratu. Yafa deli kuma ma se fɔlɔ. Bari a y'aw seko bɛɛ lajɛlen kɛ. A y'aw seko bɛɛ de kɛ. Hadamadenw ka kuma don n'i y'i seko kɛ n'i kɛɲɛ ko bɛ na i bɛ kɛɲɛ o la. Yafa deli kuma ma se fɔlɔ. Ami n b'a ɲini i fɛ Ala yɛrɛ de kama f'i ka dɔn k'a fɔ furalan kelen bɔlen furalan tɔw la o t'a bali ka furali kɛ nin kana na kɛ sababu ye teriya min bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigiɲɔgɔnya balimaya min bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ nin kana na kɛ sababu ye k'a tiɲɛ Ajaratu. Balimaya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Sinjiya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiɲɔgɔnya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Teriya e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Aw y'o bɛɛ lajɛlen dɔn ka nin kɛ. Aw y'o bɛɛ de fili kɔfɛ. Ajaratu. N t'a bolo. Ami f'i ka dɔn k'a fɔ maloya y'an sɔrɔ wa an sannen ka d'a kan buna adamaden n'i maloyara n'i ma sa mɛn a ma dafa Maloya ni silamɛ y'aw sɔrɔ a mɛnna koyi. O y'aw sɔrɔ a mɛnna bari bi ma bila ta in na o. Nka ne kɔni bɛ fɛn min f'i ɲɛna yafa deli ko kuma ne tɛ fɛ k'a mɛn tulo la tuguni. Est ce que i ye ne ka kuma faamuya? I cɛ ye waleya min kɛ a y'a kɛ f'a dan de. mama sabali sa A sera a dan de la. I tulonkɛ kuma la. a ju t'a la sa Awɔ a bɛ fɔ ten de o. Kabi jodala nana kabi yafama nana diɲɛ de tiɲɛna bɛɛ b'i wada ɲɔgɔn na. Mun de kɛra? tanti n b'a ɲini i fɛ i ka taa kɔfɛ i bɛ sigi nin kuma yɛrɛ fɔ wagati tɛ nin ye A ka taa. Ni ne y'a faamuya a ka taa parce que e yafara o tɛ yan. E de yafara o tɛ yan. ni mɔgɔ kɔni nana yafa kɔni ɲini i fɛ kɔni a bɔra f'a ka so de ka na a kan ka yafa o kɔni A ye yafara nka ne ma yafa o ye. Ne ma yafa. Ne ti yafa bi ne ti yafa sini. Wa hali a ma daminɛ fɔlɔ dɛ. Nin y'a daminɛbali daminɛ de. Walahi nin y'a daminɛbali daminɛ de. A ye dangana de t'a kun ma sisan. k'a si lamɛn sa K'a si lamɛn. Ni ne ma fu siri nin ko dan na nin bɛ taa k'an bɛɛ bolo da. Ɔ nin y'a ye sisan nɔ a bɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ bɔ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don ne ni ale ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ bɔ o la a bɛ don denmisɛnnin kun da. Kabila ma tiɲɛ yan. Hali an ka dugu la kɛ. Cɛ fila tun bɛ yen dutigi fila. Ninnu ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ daminɛ a ti ban mɔgɔ si ma kun fɛ. A laban kabila bɛɛ donna a la. A ma kɛ dugu ci ye yan. nin tɛna k'o ye O tɛ kɛ ne ta ye. Ne Ami kun ne ta ti k'o ye. Ne bɛ fu siri nin dan de la. Nin kelen an bɛ nin kɛ ka nin se nin dan na kɛlɛ de wulilen filɛ de. Hala ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ sa. Hala ma daminɛ fɔlɔ. Ajaratu i bonya b'a la. Ne de tun bɛ k'i to i jɔ. Ne de tun bɛ ka makun ko caman kan ne Ami ne de tun bɛ ka makun ko caman kan. Ka muɲu ka sabali i bɛ ka balimaya ni sigi ni teriya min fɔ dɛ. O lajɛ n t'a bolo danga de. I y'a faamuya. E cɛ y'a kungo fɔ ne ɲɛna yan nka du kɔnɔ yan. Awɔ i cɛ sara. A ma sigi a ma jɔ f'a nana a kungo fɔ ne Ami ɲɛna. Nka komi ne tun bɛ ka makun o kan Ala sago i bonya b'a la komi aw ko ko a bɛ fagali de fɛ ka ban o tuma an ka taa n'a ye sa. An ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban an bɛɛ ka lafiya. Ami Awɔ i bonya b'a la. tanti Mais n ti yafa dɛ.
kɛlɛ ma hali daminɛ fɔlɔ k'a fɔ de k'i bɛ taa hali yɛrɛ la ka taa mɔgɔw ɲini ka na a ye na yafa deli Ami fɛ walahi ni mɔgɔ y'o kɛ yan diɲɛ bɛ wuli a ma hali daminɛ fɔlɔ n'i ka dangaden jɔlen tɛ nin ye a bonya la Asi a to yen a bɛ tila k'a faamuya kɔfɛ ne bɛ taa faamu Meji fo meji bangan tɛgɛ minɛ Lozi nye mun de k'i la Musa mɔgɔ minnu ni baganya ka surun ka tɛmɛ adamadenya kan e b'o mɔgɔw la parce que différence min bɛ adamaden ni bagan cɛ o ye hakili de wa hakili foyi tɛ e la Musa hakili tɛ ne la i n'a fɔ cogo di ne bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ de mɔgɔ min b'a dɔn ni nka ne tɛ ɲumanya kɛ hakili tan sɛ ye Lozi e ye ɲumanya jumɛn kɛ ne ma min dɔn malgré tout an famana ɲɔgɔn ma mais n'i y'a ye ne yɛrɛ seri ma yan ne bɛ fɛ ka n ka problème dɔ de ɲɛf'i ye i bɛ se ka a dilan bolo cogo min na Musa ne t'a ɲini k'i faamu na sira foyi t'i ka problème na sabula e ye inconscient de ɲumandɔnbali Musa e tɛ foyi ye hali e fɛ kuma a man ne ye bilen b'a fɛ i ka t'i da k'i miiri i k'a dɔn i hakili la n'a sɔrɔ hakili dɔ b'i la k'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu mun kɛ nka ne t'i bɔ fili la malankolo inconscient a ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de mala tɔn ami arabi n yɛrɛ n ye bandi bɔ sen na bi a bɛ ka cicatrice dɔɔnin dɔɔnin ok c'est bien Asi i b'a dɔn bana ye kalan de a bɛ kalan se de buna adamaden ma kɛrɛnkɛrɛnya i kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ ne bɛ ɲininka ne ka nin bana in kɔnɔna na a ye kalan jumɛn de lase e ma i ka kuma ye tiɲɛ i ka nin bana in kɔnɔna na a ye kalansen min di ne ma ko min yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ wa depuis e bana na ka taa o don na fo bi mɔgɔ bɛ ka occupé la yɔrɔlataga bɛɛ jɔra sɔnsɔni tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ o de diyara ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan e wagati min e bananen kun tɛ hali ka gɛrɛ e la mɔgɔ kun tɛ sɔn k'o kɛ mais nin kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la nin diyara ne ye dɛ nin b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ b'i fɛ de i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne yɛrɛ kalanna o de la ne ka nin bana in kɔnɔna na aw y'o leçon de di ne ma ka d'a kan ne y'a dɔn fana ko ni muso hakili bɛ n na wa ko n ka ko ka bon a bolo kosɛbɛ a yɛrɛ fana ka ko ka bon ne bolo nka ko n'a a cogo de don n'o tɛ a ba ka di ne ye koyi ka di ne ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n diyara n ye kosɛbɛ sabula nin m'a yira k'i hakili fana bɛ ka dayɛlɛ ka taa fɛ diɲɛ yɛrɛ ye kalanso de ye diɲɛ ma don ne bɛ i bɛ ko kura dɔ de kalan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa a bɛ nɔgɔya y'a mɛn n y'a faamu merci beaucoup wa ne kɔni tɛ fɛ i ka mɔgɔ ka ko kɛta ninnu jate bilen ayi o banna sabula e yɛrɛ b'a dɔn hadamaden i t'i jugu ni nin dɔ fo ko k'i sɔrɔ kosɛbɛ donc nin b'a yira k'a fɔ ko mama ye nin ye mɔgɔ ka kuma ka ca mɛ mama ma farin dɛ mɔgɔ jugu tɛ fɛnɛ n y'a fɔ
nga kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ne hakili to a la y'a mɛn ne bɛ na baasi tɛ sira bɛ i repose Musa bɛ min Musa a bɔra i bɛ se ka taa pour me ayi foyi tɛ yen Papa, e bɛ ka ko nin kɛ mun ye walayi o bɛɛ siran bila i ka jɔyɔrɔ bila ne yɛrɛ bɔra an fɛ yen foyi tɛ yen ka na jɔyɔrɔ yɛrɛ fɛn mun yɛrɛ bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ ye sisan i b'a dɔn mun ka di ne ye n'i taara i bɛ taa foli kɛ n'i tora tantɔ u bɛna segin ka na bila i kan dɛ han siran bila sa foyi tɛ yen ne de y'a f'i ye. Problème t'a la. Comment est-ce que tu as foli kɛ? A t'i labɛn ka taga. Ayi, a ma se labɛn na, n t'a ta. Ala ka segin n'i ɲɛ. Ne ko Umaru depuis kunna sini e taara ka taa bɔ a ka luwanse wari ninnu minɛ o a wari ko dun kɛra cogo di de ha Umaru walima e kelen bɛ fɛ k'i da wari in kan ne Zeyi i tɛ sabali n tɛ kuma caman fɛ de k'an ta di yan nɔ depuis kunna sini fɔ bi i ma wari ko kuma fɔ n ɲɛna i dun taara a minɛ mun de bɛ yen nɔ Mam, ne ma deli ka taa wari minɛ ko wari ka 3 minutes kɛ ne poche kɔnɔ k'a sɔrɔ ne min nin yɔrɔ d'i ma ni y'a in taara Zeyi ma compte rendu k'i ye ne tagalen u y'a yira ne la k'a fɔ ko position de ma ɲi ko wagati jalen don ko n ka to ko fo le 25 na hali n'i ye da ye yɛrɛ yɛrɛ la i b'a dɔn ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye a fɔ i taara don i ka drogue la n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ n mago bɛ n ka wari la i tulo b'a la n ka wari di yan nɔ n tɛ mankan fɛ Mam, n'i y'a tila n'i bɛ t'i ta don drogue la i bɛ taa don a la mais nin yɔrɔ ye min ye i mago b'a la manamanakan fɔ dabila fa tiɲɛ de don i kelen ta tɛ dɛ manamanakan fɔ dabila n tɛ kuma caman fɛ bi i ka manamanakan fɔ ɲɔgɔn de ne ya d'ailleurs à partir de ce l'instant ne tɛ taa wari ninnu minɛ tuguni n'a y'i ja cogo min na a kɛ ten n'a b'i sɛbɛn ma i yɛrɛ ka to ka taa minɛ alhamdulilayi rabbil alamina e hakili ne ye ɲɔgɔn ye a wariko ma bali ne la koyi ni wariko balilen don e la a ma bali ne la i ka tulo sariya kun tɛmɛ ka wɛrɛ kan kana ne dɔgɔ i tulo b'a la mana mɔgɔ n'a kun sigi feerekelen ye e b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye k'a tiɲɛbagatɔ n yɛrɛ bɛ taa minɛ siɲɛ wɛrɛ Syarab kata. Biri bali syarab. Syaraba. Tasi bali syarab. Kono wukele syarab. Alen teteria dong, o syarab le. Ati bali ya dong, o syarab le. Syarab. Ina ko di dantri. Amin. Wa syarab ini dokter. Ya diki to, ya dikene to gela ko edine to godla. Wa ma edine to goda. Syarab. Nebe min febe man yisiru ni ami ka dudata. Wallahi nebe miri. Kebe tase man yisiru du indata. Bali yebo mi kan bora kala mo. Mo fagala Syarab.
Chaga. Ami, justement qui pour dire là. Ami, ne mana kele kama. Sabali. Kele kama? Eksana kele kama? Wanda eksana kele kama? Ba ni ke bodon. Kana kele kama? Abarkalai. Ai ne zo bule fentigila. Ami. Kini dado de terikan ni terikan nyoje. Na dana an flama. Wallahi ama nga nyina ma be kan tisi noma. Kana na fo kibe kele do ni terikan nyoje. Ade na flama. Mo torola. Imu so bora nya be fi muso yene. Donc ore do quoi? Awo. Ami ore do. Problème ta la. Ni côté ni i che frère na ne ba fa ina ngi jouer la de la. Très bien. Ni jouer la de la ne de banda. Awo, le ko mi fore. O ye fasi ya ka ni da. Imu so ni bora ya. Nya fa ene mo a che o ka be fe mo mon ta. Ko be o ka le ke mi ka ka ko ka ba. Ambe. Sina. Me yafa deli. Kada ka malulu no yebi. Wan samele no yi. Ni ke wale mu nke. Ba don ka fu njo tala. Nga sege lu ko fe. Nya ye ka fu njo fu de tala. Ore kama mena nyongiri ka yafa deli. Mba nyini fe Sina. Ika ke ala ana kira kama. Teriya munu banche. Balimaya mbanche. Sinjiya mbanche. Ika yafa ma. Ade yafa shini. Wallahi sanu wonde ngale kantoro. Ni yafa ni mo fala ima. Sabu na ku fela ku yi fala ku jina pew. Ni yafa ni ma wallahi ni mama minonche kataka boya ga po tunya mo di. Inni ka furo yo ngani ko la. Sabali. Ami sabali. Kana ni dado ni Sina ni nonche. Sina ni ne tirigebe. Aye san joli ke tiriala. Kabi ma furu foro ni Sina ni nongo. Fo na e furu. Wal ma be fengi furu jogo le fuina. Ami sabali. Iga mo jugu ya kunta ka boni ka. Awana so ni la be no ka so le ami mawulu. Ami. Biyo banele. Ami. Ban mo be na sira marfa joila. Wallahi adam asa sira seni man tani ku ya fa. O ku amala so ni sa. Wallahi afa. Ya ma be fast. Afora le na ke mo jugu ye ne kuma dala. Ya ku saradu. Ne ku da fiya. Ami. E da do noro Mami, i da to amuna sa. Shala. Ka boy fi kana mfi. Kana kibe muso doya. Ne te jeno ire. Wa ile ke wala mi ke ni e ku mirila. Ka do ma fo ko e ne tegi. Ko e ne santa ani korike. Afo sa mwa ani ko. Tiri ala. E ku ke soma marfa chimela. Wa ni kuma bela jiri ne finyere. Biri sira. Kasa ake ala na kira kama. Bata lebe yafa. Musa fionte yafa. Me muso ko bi ma ko sini. Wa esi ka bon fe. Wala ni la femme ko de. O de ka fiye. Ni bunya bala ni muso ni ya bunya bala. Ne ku mo meni kuma ni. Mo anda bala ba ne ba no. Ka kele ka fa sa dana. Mais désormais nous bani. Am tana ko de. Ko sebe. Aba sama. Avec keteri. Avec mi avec quoi? E ba don zini la koni. Ku ye te mala ta kuma. Na la so na ba ni sa ko ma ko bala ni am ko bala. Ne ko bola sa. E ki da to na. E si ka bon fe ya. Mo fala. Criminel. Shani ka bon fe. Bo ay bon fe ta. Ta. Tchata ça. Criminel. Mo fala. Amana ne sigi friala. Ne te sigi friala de. Mo lan kolon. E be tiria de lobi. Sanugo. Ani. Ati disma ken. Sanugo. Sanugo bana jigi gore.
kɛ jumɛn fura ye hali kana tɔw fɔ walahi kana tɔw fɔ danga deli ti sɔrɔ ka fura ye an b'a bɔ ɲɔgɔn na Umar. Yaglis. Umar, abla. Akan bla abi bolo Umar. Ni mukala ni ma fo yana. Fɛn bɛɛ ni ala cɛ n t'i bila. Ne tɛ ka Ni ye mun de k'a la? I kɔrɔmuso ɲininka a ye. I kɔrɔmuso ɲininka. Ni maa min ye fɛn min k'i la kɛnɛ ma, ni min ka di i b'o de k'a la kɛnɛ ma. Nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye, i kana fɔ k'i bɛ manamana ko k'a la so kɔnɔ yan. Sinon i hakili tɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ bɔ a la. I hakili la ko balima de t'a la. Han? Ne manamana ko ye. I kulo bɛ n kan na. Lozi. A to yen nɔ. Umaru. Lozi ma bin ne kan. Foyi tɛ ne la. A ye n bugɔ, dimi dɔrɔn de bɛ n kan sinon foyi tɛ yen nɔ. A to yen nɔ. I ka taa ka bɔ an fɛ yen. Mam, kana n'i yɛrɛ dɔgɔya ka tila ka mɔgɔ tɔw dɔgɔya t'o yira mɔgɔw la. I ka yɛrɛ dɔgɔya de kɛra sababu ye mɔgɔ wɛrɛ min n'i minɛ f'i yɛrɛ fa du kɔnɔ k'i bugɔ. I ka yɛrɛ dɔgɔya de kɛra sababu ye ka fɛn feerebali feere mɔgɔw ma fɛn min man kan tɛ ka feere ka d'a ka musoya danbe don. Mam, i ye ne jigila misɛnya bi dɛ. I t'i sama ka bɔ ne da la Umaru. I bɔ ne da la I tulo b'a la. A ye n bugɔ, a ye de bugɔ wa? N m'a f'i ɲɛna n k'a ma bin kan. I ka ko kun tɛmɛ k'a bɔ ne kan I tulo bɛ n na. I dɔn n bɛ k'a f'i ye k'i da bɔ n ka kow la. I bɛ min ɲini fɛ I b'a sɔrɔ. Papa. Oui. Asi ça va. Ne nakun tɛ kɛlɛ ye bi. N tora connexion na sɔrɔ dɛ. N ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ye réseau kan. A ye n dabali ban dɛ. Hakɛ to I ka nin lajɛ tantɔ.
Mora. N tɛ Fifi ye de. O ma a bɛ film tourner de kɛ sisan. Ko film tourner de wa? A tɛ film tourner kɛ. Sɛbɛnni min b'a kɔrɔ e m'o ye asi. Mama. Bandiw de binna Fifi kan tantɔ. Ko jumɛn? Wa a bɛ mɔgɔ min ka page yɛrɛ k'a tigi dɔnnen tɛ yɛrɛ. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mais nin kɛra la min? Fifi taara min? Ne yɛrɛ kɔni ma kɛ Ala ye k'a dɔn. N tora réseau de kɔnɔ kunun dɛ. N y'a ye. A bɛ b'a fɔ Fifi bɛ bɔ yan. Fifi y'a sara e la. Asi kuma sa. Awɔ, a mɔgɔ k'a bɛ taa tanti fɛ yen nɔ. E ni m'o fɔ ne ɲɛna mun na? Ni ne tun y'o dɔn, wallahi Fifi tun tɛ bɔ da in fɛ. Sabu ka d'a kan yɔrɔ in sanama man ɲi hali fitinin na. Kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ binkani de bɛ kɛ yɔrɔ in na ye. Kuma bɛɛ délinquant yɛrɛ de ye yɔrɔ in ye. I bɛ jeunes de sɔrɔ u tɛ baara la, u tɛ fili u tɛ jɛ la, u bɛ sigilen manamanakan fɔ, drogue jugu ta, fɛn kuntan jugu suguya bɛɛ lajɛlen. I bɛ denmisɛnninw de sigilen y'a minɛ na yen nɔ. Elle dun ma nin kɛ o bɛ jumɛn kɛ? A ma nɔgɔn. Ni ne bɔra nin kama Fifi tun bɛ taa. Ne y'a ye fo k'an ja tigɛ. N ko sigiɲɔgɔnya de don. An bɛɛ ye kelen ye. O de la n nana ka n'a yira u la n'a sɔrɔ a bɛ nouvelle dɔ d'a ko la. Masa Ramani, nin bɛ dɔn cogo di sa? Ne tɛ dɔn cogo dɔn nin na. Allah. Ne kɔni bɛ se ka fɛn kelen mun fɔ aw ɲɛna kɔni fo n'aw taara polisi la. Nin y'a dalen jeli la wa? Sinon a joginna dɛ. A joginna koyi. A joginna yɛrɛ de. An ka taa polisi wele. Aw kana sigi nin ko da fɛ a ye taa polisi la. Aw bɛ taa ka taa ɲɛfɔ. Ne bɛ taa polisi wele. N den ni baraji. Ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya. O tuma mun mankan de bɛ kɛnɛ ma? Sanogo, n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ. Sanogo, Fifi de bɛ jeli la Sanogo. E ka yɛlɛ réseau kan bani. Ami. O kuma de bɛ dugu la dɛ Sanogo. Fifi ka kɛ joli la? Wallahi, yɛlɛli ɲa sa Sanogo, kana kuma caya. Ayi, o ma gɛlɛn o. An ka page dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ ni min kɛla a information bɛɛ bɛ bila a sanfɛ. Allahu akbar. Sanogo a filɛ nin ye dɛ. Ala de baara nin ko kɛra cogo min na Sanogo. Ami, nin bɛ se ka Fifi sɔrɔ cogo di? Fifi bɛ bɔ. E t'a kalama. A bɛ si ko b'a sɔrɔ e t'a kalama. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ami, nin ye nɔ de. Sanogo. Ne y'a dɔn den ko man di e. Ami, nin ye e nɔ de. Ami, e bɛna falen don jumɛn? E bɛna changer don jumɛn? Sanogo ne nɔ. Ni e nɔ tɛ kun bɛ kɛ jɔn nɔ ye sisan? Sanogo Fifi bɔra n t'a kalama. Ni Fifi kun bɛ ka ne jate k'a ba don. Est ce que Fifi bɛ bɔ ka sɔrɔ a ma sara ne la? Fifi bɛ se ka bɔ cogo di k'e t'o kalama? Ami, o bɛ se ka kɛ cogo di? A ka ɲi Sanogo. A ɲɛna. I ni ce. Komi ne Ami ne kun wulila k'an jɔ a ko k'an kunna dɔɔni ye. Sanogo nin y'o doni jiginnen ye. A banna pewu. Ne kun bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn min kɛ. Nin ye ne bolo jiginnen a ko la pewu. Komi sisan ne de nɔ don ka ban a banna. Ami, i bolo yɛrɛ dusu kan. Non, ne dusu de bɔra. Mais, comment ne expliquer cogo di? Han? N'a fɔra Fifi bɛ kɛ ne ka mara kɔnɔ ko sugu k'a sɔrɔ, ko min kɛ cogo di? O kɔrɔ k'e ka ne accuser yan. O kɔrɔ k'e ka ne accuser yan Sanogo. Ok, problème t'a la. N'a ye Fifi ja, Fifi ka Sanogo la, n ka sira tɛ yɛrɛ Sanogo. Ami. N ka sira tɛ. Komi ne de, e t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na, e de ye dutigi ye. Komi e t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na ka ban. O y'o bannen. I b'a fɔ k'i tɛ se k'a expliquer de ya? I na tila ka explication ɲini a la. Ami. Ala. Fara ka bɔ ne la. I ye n tɔɔrɔ kojugu. Fɛn o fɛn ko ne n tɔɔrɔ la.
Ça va? Ça va, il est bon. En fait, ne fa ne mɔgɔ gɛlɛnba de kun bɛ e la n dɔnbaga dɔ de y'i ko fɔ n ye ko n ka na yan nɔ k'i bɛ se k'a ci ɲɛnabɔ. O dun ye mun ci ye? Ne fa I tilala kasi la sisan i nakun ɲɛfɔ. ne fa cɛ dɔ de bɛ nin quartier kɔnɔ a ka di ne ye min ni kun ye ni ko foyi tɛ yen nɔ ne ma mun k'a ye n y'a to a danbe la a mana fɛn fɛn fɔ n ɲɛna ɲuman fara juguman kan n y'a bɛɛ k'a ye bon o cɛnin kelen de bɛ fɛ k'a yira ne la k'a ɲɛ tɛ da ne kan bi a ka di ne i k'a lajarabi ne la n'i ko fɛn o fɛn ne ye min b'a d'i ma hali ne min bɛ to a da fɛ ne fa ɲinɛna o kelen kɛ n ye. Ne yɛrɛ bolo i bɛna kuma ɲɛnamaba dɔ de fɔ ne ye ka ne bila affaire la affaire min ka bon et puis n ye affaire in kɛ mais fɛn dɔ sɔrɔ a la nafa bɛ fɛn min na quoi. Kuma tɛmɛna an bɔra nin tile kɔnɔ a mɛnna. Ne fa e fɛnɛ yan han e fɛ ko jarabi ye dala kuma dɔrɔn de yan n ko dusukun de don. i ti dɔn ka tiɲɛ f'i ye fɛ tɛ forcer koyi n'i ye fɛ forcer i bɛ taa bɔ fɛn k'a kɔnɔ i ma sigi ni fɛn mun ye. Ne fa ne bɛ masa aramani deli ala k'i sɔn muso la mun b'i sɔn sigi tasuma kan pour que i k'a dɔn ne ye min bɛ ka mun santi bi n dusukun na wala ne tɛ yafa e ma ne ye saraka ala n'a kira de fo n'a sɔrɔ i ma ne tɔɲɔ bi ka dɔ fara n ka dusukasi kan hɛrɛ bɔnnen. Ala den cɛ diɲɛ tiɲɛna koyi nin denmisɛn fililen ka ci cɛ nɔfɛ ko jarabi fɛn min barika t'e la a bɛ ne la cɛ e ba kan k'i kɛ dugu saraka de ye. Asi fɛn o fɛn n'o de kɛra nin don in kɔnɔna na ne an bɛ jalaki kɛrɛnkɛrɛnnenya la e fa ne ma fosi faamuya Sanogo ka ko la fɛn o fɛn n'o kɛra don in kɔnɔ i b'a sɔrɔ Sanogo bɛ ne de jalaki fini mana kɛ ne jɛ mana kɛ ne ɲuman mana kɛ ne juguman mana kɛ Sanogo bɛ ne jalaki ne kamana gana dɛ. Mama don ye mɔgɔ fila de a ɲuman fara juguman kan a tɛ bɔ fila si kun kɛrɛnkɛrɛnnenya fa ni ba ba ni den cɛla la ni den ye ko kɛ ba de bɛ se k'a jalaki nka furucɛ n'a furumuso cɛla la furucɛ de b'a furumuso jalaki dɛ sabula kumadɔnnaw ka kuma la ko furumuso ye den y'a cɛ de bolo. O bɛɛ n'a ta o mana kɛ cogo o cogo e fa ka ko a bɛ ka tɛmɛ ne dɔnyɔrɔ de kan sabu ka d'a kan Sanogo yɛrɛ tɔ bɛɛ bama yɛlɛmana ne bolo Sanogo ka farigan in na ne Ami ye wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ n tɛ sigi n tɛ da n tɛ sunɔgɔ Sanogo ka nin farigan in bolo yalasa n'a kɛnɛyara cogo o cogo a kana jiginna yɔrɔ sɔrɔ ne la bɛɛ b'a dɔn ko banadɔladon ma nɔgɔ nka Sanogo ka ko sisanama tiɲɛ ni Ala ka kan walahi a bɛ ka ne degun a bɛ ka ne degun a bɛ ka ne tɔɔrɔ wa a bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye ne bolo Sanogo ko bɛɛ kɛra damatɛmɛ ye ne bolo ne ma dɔn ne bɛ se ka Sanogo ka kow ko tuguni. Mama furu yɛrɛ ye damatɛmɛ de ye u ka kuma la ko furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛla la ni furucɛ bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye e min ye furumuso ye e de kan ka muɲu ka sabali.
An so kɔnɔ. Ala ka hinɛ bamagatɔ la. Ala ka yafa k'a ma. Ala ka jigin yɔrɔ ɲa. Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta d'u ma kɔnɔ. Ala ka limaniya di fɛn. Walima ne de filila yɔrɔ la. So, i t'i ka manamanakan fɔ kuma mɔgɔw kan. Jɔn de y'a fɛ yen ko banni kɛra yan nɔ? Yɔrɔ ni e y'i ka manamanafɛn ninnu kun dɔrɔn e tɛ de bɛ min fɔ. Tiɲɛ tɛ wa? N'i y'i jɔlen sɔrɔ an kunna la ko Ala ka hinɛ la kɛ, a bɛ fɔlɔ e yɛrɛ la. Kafiri. n denkɛ. Naamu. Basi foyi tɛ Fifi la. Fifi ma fatu i y'a mɛn? An yɛrɛ bɛ k'a ɲini de. An kɛlen don ka wuli ka jɔ sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw bɛ k'a ɲini. A ye dugawu kɛ a ka kɛ an garisɛgɛ ye. I y'a mɛn? Dajugu k'u da bɔ a la, daɲumanw k'u da don a la. Ala ka don an garisɛgɛ la. Amina yarabi. E y'an bila bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ jugu ye. I n'a ta ko 40 ye. I tɛ manamana ko ya? Mama, e fari fagalen don mun na? Asi. Ne mana fɛn o fɛn min kɛ Fifi ka nin ko in na, ne Ami ne tɔgɔ tɛ bɔ nin na. Bɛɛ de bɛ ka dɔ fɔ ne ma. Hali an sigiɲɔgɔn du min filɛ an kɛrɛfɛ, ne bɛ ka tɛmɛ ne tulo b'a la o bɛ ka dɔ fɔ ne ma Fifi ka nin ko in na. K'a sɔrɔ Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn ne Ami ne nɔ tɛ nin na. Ne ye fɛn bɛɛ fɔ Fifi ɲɛnɛ. N ye kangari bɛɛ da Fifi ye. N ko Fifi i taa yɔrɔ woloma, Fifi i kuma yɔrɔ woloma, Fifi i sigi yɔrɔ woloma. Nka sanjikɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn. O de ne kamana gan kun ye Asi. Sabu ne tɔgɔ tɛ bɔ ne kun na. Mama, sigiɲɔgɔn ye jɔ dɔ bɛ kuma o. Sabula ni falatɔ b'i bolo walima ni yatimɛ b'i bolo lamɔ na, bɛɛ lajɛlen b'a ta de f'i ma. Da yɛrɛ dabɔlen don fɔli de kama. Nka a bɛ fɔ e min ma, i b'i jija kana k'i sɔn de. N'an ka so kɔnɔ. Musa. E ne fɛ y'aw ka di. Ayi man di. Saka bɛ fɛ k'a yiri la. Ni adamaden fili yɛrɛ ma i bɛ dɔnbaga fili. Balima fili sunukun tɛ yen n'o tɛ an tun bɛ lafili. Saka k'a f'i ɲɛna anw badenw bɛɛ la e de kɛra du saraka ye. Adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo di? N kun ko n tɛ n da don i ka diɲɛ natigɛ fɛn fosi la bilen. Nka cɛ i mana kɛ cogo o cogo balimamuso de b'i la. An dɔgɔmuso bɛ yen nɔ a la. A y'i ka fɛnw ɲɛfɔ n ɲɛna a y'a da don a la k'a ɲɛfɔ n yɛrɛ ma se ka da la n ko adamaden bɛ se ka nin kɛ hali n'a y'a sɔrɔ adamadenya fitinin b'i la. E y'anw malo dɛ Saka. E y'anw kuma suli dɛ. I ɲɛ bɛ mun na mun de fɔr'i ye i tɔgɔ kura jumɛn fɔr'i ye k'o b'i fili i yɛrɛ ma ta. Mais ne ye mun kelen de kɛ au juste? I ye min kɛ n bɛna f'i ɲɛna o kana pressé n ma. E muso min b'i bolo yan nɔ tɔɔrɔ ti tɔɔrɔ ye ɲani ti ɲani i ma min d'a kan. Cɛ ni furu fɔra jɔnya ma fɔ dɛ. Ni furu fɔra ɲɔgɔn gasisigi de fɔra. Nka a ma fɔ k'i taara minɛ kɛlɛda de la ka na n'a ye. A dir'i ma bonya min kama a dir'i ma hakilina min kama hali n'i ma se k'o minɛ fa caman k'a la. I y'i mabɔ anw bɛɛ la. I ti anw dɔn i dɔ ye bilen i mago ti anw na bilen. I muso min b'i bolo so kɔnɔ na i mago t'o fɛnɛ la. O b'i bolo palon na. An yɛrɛ k'o bɛɛ bɔ yen nɔ. Mun de y'i sɔrɔ
Saka mun y'i sɔrɔ ka taa marifa ci i mɔgɔ ɲɔgɔn na ko dɔ ye ko wariko nata mais n'a ye ne ka wari dun awɔ a y'i ka wari dun i ye kɔ bɛɛ tigɛ sa i bɛɛ kun ye kɔ kelen ni min ye i y'o fɛnɛ tigɛ sisan mais ni a y'i ka wari dun ne b'i ɲininka o wari dun fɔlɔ la e la wa a tɛna laban i la mais yan malo dɛ wallahi ni e tɔgɔ fɔra kare kɔnɔ bi fo ne bɛ n kun bugu ka taama n t'a dɔn maa da fari yɔrɔ o yɔrɔ la ne kɔni nana f'i ɲɛna i kori ji a kɛ ala n'a kɛra kama i ka jisuma k'a la n'o tɛ tɔɲɔ ti tɔɲɔ ye tɔɔrɔ ti tɔɔrɔ ye tɔgɔ tiɲɛ ti tɔgɔ tiɲɛ ye e ma min bɛ anw ka sigida in na ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ k'i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ n'i tɛ k'i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ ye maa tɛ kɛ foyi ye yɛrɛ ko bilahi n'i banni yɛrɛ la i bɛ dɔn ala fɛ yen n nana ka nin f'i ɲɛna i ka nin bila i hakili ye ne ye miiri k'a ye k'a fɔ an bamuso bɛ minnu fɔ ko musa k'i hakili to dɔgɔninw la a gɛlɛya fara nɔgɔya kan u ɲɛ bɛ e de la ne k'a ma n ko maa n ko n y'a mɛn n ko an gɛlɛyala cogo o cogo ne bɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la nka an ka tiɲɛ fɔ ne échouera an ka mission ne ka kan ka aw bila sira ɲuman min kan n échouera n dɛsɛra ma se n'i ye cɛkɔrɔbaw kunkolo kɔrɔ ta yan'u ka daji tu e kunna o b'a tun ne de fɔlɔ kunna wa a tunna n kunna a ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ si kama e kɔ balimaya la an bɛ ɲɔgɔn minɛ sabula a mana gɛlɛya cogo cogo an balima de ye n'i k'i miiri k'i bolo da i kunna i ti denmisɛnnin bilen i si sera ka fɛn dɔ faamuya i yɛrɛ ka sɔrɔ maa m'o f'i ye adamaden bɛ se ka kɛ cogo di i n'a fɔ ko arajo k'e de bɛ munumunu waati bɛɛ k'i bila pour que i ka se ka sira ɲuman sɔrɔ walima ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o sara kuma fɛ m'e ɲininka o hakilina jumɛn b'i la a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ o dɔrɔn de ye hakilina ye han n jaabi o dɔrɔn de ye hakilina ye a bɛ ɲɛ ne kɔni bolo a bɛ ɲɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ fili baasi tɛ n'a bɛ ɲɛ ala k'a ɲɛ Somɔgɔw baasi tɛ yen dukɔnɔna don baasi foyi tɛ e bɛ jɔn kɔ ne bɛ siran de kɔ ne ye tɛnɛ fa kɔrɔmuso den de ne mago bɛ sinani de la Fifi ya awɔ Fifi Fifi fa kɔrɔmuso n kɔnɔ mɛna nice. Banji. Bɛn. Non. Sinan. Nin fana ye mun ye? A kɛra cogo di? E bɛ se ka bɔ ka na maa fɛ yen hali k'a tigilamɔgɔ wele k'a prévenir e t'o kɛ e bolo ko yanni yɔrɔ tɔw ye kelen de ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n jo t'a la mais ne kɔni b'a dɔn ni ne y'i wele ne b'i wele ni ne nana yan nɔ o tɛ kɛ problème ye o de kama n ma sɔn k'i wele. O tɛ kɛ problème ye e hakili la so tɛ o yan ye duguba ye. N jo t'a la baasi t'i la kɔni. Baasi bɛ n na komi baasi tɛ n na. Cogo di? Mais n m'a fɔ cogo di? Sugu tile fɛ ye han
E na mun kɛra jumɛn de mun de bɛ yen? Tɔnɔ Salo n'a digir'i la i bɛ yafa n ma. Ne mana mɛn ni kama ne nana dɔrɔn ka na ɲɛ da maminamuso la n'a ma k'i ma baasi ye. Fifi ya? Awɔ. Tɔnɔ Salo a kɛra cogo di? Bɛnkɛ tiɲɛ yɛrɛ la i na waati ma ɲɛ ka d'a kan n y'a tile 4 ye anw yɛrɛ ɲɛ tɛ ka da Fifi kan depuis Fifi bɔra an t'a dɔn a taara yɔrɔ min na. Maintenant Salo ko bɛ se ka kɛ cogo di? Bi a tile 4 ye mɔgɔ bɛ ka mara kɔnɔ e tigɛ a ye i ti wuli ka taa ɲini. Bɛnkɛ o tuma fa ye bɛ ka don e la e b'a dɔn e ni maa min bɛ ka kuma e bɛ fɛ ka mun fɔ ou bien mun de bɛ hakili la? I mago t'a la kɛ. Ne mago b'a la e bɛ nin kɛ yan. Bɛnkɛ e de k'i tigɛ bɔ ne de kama Bɛnkɛ e sigi fa tɛ e la sigi fila kan n bɛ yɛlɛ ka sa bilakoro Fifi bɔra mɔgɔw binna kan e yɛrɛ b'o ko de la komi o binna kan. Ne t'a fɛ ka nin mɛn tulo la. Musa, ne fa tun ye nafolotigiba de ye mais ne filɛ cogo min na tan ni tun y'a fɔ ne na ko ne tun bɛ kɛ tan walahi ne tun tɛ da la. A diɲɛ k'a ye Ala bolo ka bagan ma k'an bɔ kɔrɔtɛ la maa min m'a bɔn buna adamaden n'i ma sa ko bɛɛ juru wulila. O ye tiɲɛ ye Seydou o tulo b'i la Musa. mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ buna adamaden na ni Ala yɛrɛ ma sɔn. O ye tiɲɛ. mɔgɔninfin de bɛ dabali jugu kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔninfin de bɛ ɲangoya fu kɛ ka baga i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma ka kojugu ta k'a k'a la ka taa sɔrɔ a tɛ sira kelen yɛrɛ kan buna adamaden jugu de b'a kɛ nka u b'a kɛ e min na a kana n'i tɔɔrɔ dɛ a bila i hakili la dɔrɔn ko Ala bɛ yen wa Ala bɛ tila k'a sara u bɛɛ lajɛlen ye baarajugukɛla tɛ kɛ fosi ye diɲɛ kɔnɔ i b'a ɲininka mɔgɔ min t'a tiɲɛ dɛ o tigilamɔgɔ kelen o bɛ tila ka wuli ka tɛmɛ e la i ka baarajugu ye min ɲɛ i ye o de la ni ne ye baarajugukɛla ye ne bɛ yɛlɛ i la baarajugukɛla nana diɲɛ kɔnɔ de ka kɛ diɲɛmaaw ka saraka ye nafa foyi tɛ baarajugukɛla la ka wolo ka sa ka sɔrɔ i ma mɔgɔ ɲɛ n'i kɛra baarajugukɛla ye i bɛ jate o tigilamɔgɔw de fɛ donc ni maa ye baarajugu k'i la a di Ala ma Ala b'i wasa ça va aller. Musa, yani kuma in diyara n ye trop wa n bɛ taa n da ka min ka faamuyaba sɔrɔ i ka nin kuma in na. M'aw sɔrɔ kɛnɛma kɔfɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn fɛ. Fɛn comme ça. Awɔ. Bye bye. Ni mɔgɔ tun ye nin fɔ ne Ami ɲɛna wallahi ne tun tɛ da la nka i m'a mɛn
men da men tigi da yɛrɛ i ye ko in jateminɛ wa a bɛɛ lajɛlen fɔra an sigilen fɛnɛ ye n'a y'a sɔrɔ la sisan ko fi tuma la ka taa misiri de la a bɛna fɔ k'a tɛ don misiri kɔnɔ ka taa seli walima a bɛ ka taa saraka di misiri la wa nka fo maki da la mun bɛ se maki da la fo ka taa mɔgɔ ka taa bin e kan yen nɔ n'i nɔ tɛ ko la o tɛ se ka kɛ o mama hadamaden walayi hadamaden n'i ye basi dun i bɛ basi de fɔɔnɔ n'i ye namasa dun i bɛ namasa de fɔɔnɔ e tɛ se ka namasa dun ka fɔɔnɔ fɛn wɛrɛ la o tɛ se ka kɛ o n'i y'a ka y'a su ne kɔrɔ mama sabali sa tiɲɛ don nin kɛra Fifi la mais k'a fɔ ko Fifi bɛ sɔn nin ma ni ma d'a la e kan ka Fifi dɔn ten sa dɛ e bɛ k'o min yɛrɛ fɔ mun b'a yira e fɛnɛ na ko Fifi tatɔ ko dɔ m'a sama ka taa o bariso in da la ka bin a kan yen nɔ ou bien k'a bugɔ yen nɔ mun b'o yira e la nka ni kojugu kɛra bɛɛ de b'i ta fɔ e yɛrɛ k'a bila e kunna n'a sɔrɔ ni tun e yɛrɛ ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ ye k'e dalen don mɔgɔ min na i b'a dɔn ko mɔgɔ min tɛ sɔn nin ko sugu yɛrɛ ma ni nin kɛra o tigi la maki da la e bɛ mun bila e kunna i tɛ mɔgɔ ɲɛnamaya bila a kunna o ne kɔni bɛ dɔ wɛrɛ dɔn n'i ye nin kɛlen Fifi la ye Fifi sen bɛ ko dɔ la walima a ye ko dɔ ɲagami na Fifi ni dɔw jɛma kan n dalen don o kɔnɔ a ye sabali a ye nin kuma in dabila maa wɛrɛ kulo kana don nin kuma in na an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛɛ lajɛlen dusukun kasilen don sabula bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen falen don Fifi ka kɛwale min ye Fifi sɔrɔ ne b'a dɔn wa n dalen don a la fana n ko ko dɔ de ye Fifi sen bɛ ka se nin ma n'o tɛ n tɛ Fifi jugu ye nka n'a ma ye k'a kɛra ka ban ji bɔlen tɛ se ka ci sani an ka na da kɛ kuma ye yan sani maa wɛrɛ kana fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ an bɛɛ lajɛlen ka kuru an dusukun kan an ka nin ko in ta nin hakilina Salimu i yɛrɛ bɛ bɔ k'o de fɔ a i ka dugawu de kɛ dugulamɔgɔw kana nin mɛn awɔ parce que kuma bɛ taa de jamu a ye ne bɔlɔlɔ san maa kelen ka ye maa fila ka ye i ka dugawu kɛ village mɔgɔw kana nin mɛn mais o bɛ bɔ a kalama kɛ Fifi ma minɛ cɛ yɛrɛ n bɛnkɛ bɔra yan e ko cogo di bɛnkɛ bɔra yan bi o de kama n bɛ k'a fɔ n k'an ka kuma in dan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula maninfin de bɛ bɔ n'a yɛrɛ tiɲɛ don maa caman b'a kalama tiɲɛ don a bɛ bɔlɔlɔ siraw kan nka an fana man ka na du kɔnɔ k'an ta kɛ mankan ye nin ko in fana na sa n bɛ to polisiw b'an kɛ ten la o wa ne b'a dun fana walahi maa min ye nin ko kɛ minnu bɛ na Fifi kan o nɔ bɛ minɛ wa o bɛ jalaki dɛ o bɛ jalaki yɛrɛ o bɛ ɲangi fana o ni ɲangili min na kan Fifi bɛ taa mun kɛ bariso la a bɛ taa mun ɲini maki da la han nka ni ala ye min kɛ o de ka ɲi Ami ne dusu kasilen don e dusu kasilen don sabula maninfin ni dusu bɔra hakili tɛ wuli kɛ sɔgɔmada in na ne ye kuma min fɔ ni bɛɛ ka yafa n ma n ka kuma faamu n t'a ka bolo dɛ ka yafi ma e de m'an bɛɛ se nin ma n'i kumana ni burusi kɔnɔ den ɲa kun bɛ se nin ma